Я прошу правительство ускорить внесение в Государственную Думу законопроектов. Akala selila Irisi jamana denw Putin ko Irisi bi sembo benkan sɛbɛn bɛ Irisi jamana ni Ameriki ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ Amerikɛnw a ka kuma la olu ka dɛmɛ ka ɲɛsin Ukraine ma. A ye Ameriki jamana jalaki ni a terilakaw OTAN jɛkulu la ko u bɛ kan ka baara kɛ yaasa u bɛ se ka dankari Irisi la. Nin y'a sɔrɔ wagati la bɛnkan mun tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan in a tun bɛ nimakaran na. Мы же знаем все подноготную, знаем, что истекают гарантийные сроки годности. Putin ka nin hakilila in ka bɛnkan in k'a ɲɔnkiri yaasa sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kana se ka se u ka maramafɛn cɛjuguman ninnu ma. Bɛ kɛ wagati la wagati min na kumaɲɔgɔnya min tun bɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ u ka bɛnkan in ko la ni Amerikɛnw ani Irisiw u fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn jalaki la k'a fɔ ko u si tɛ kan ka a bonya. A ka laseli la a kɔni y'a jira k'a fɔ ko Irisi jamana bi i sama ka bɔ u ka ni bɛnkan sɛbɛn in na ni a bɛ wele ko START ni ale kun dabɔra yaasa a bɛ se ka bɛnkan sɛbɛn u ka maramafɛn fiɲɛ juguman ninnu ka dansigi o la jamana fila ka a ɲinini na. Если США проведут испытания, то и мы проведем.